i cɛ ko b'i la walima muso ko b'i la furu bɛ fɛn dɔ de nafa f'a ma ko dawla ala b'a di bɛɛ ma waatini dɔ la mais dɔw b'u ta perdi parce que furukɛla nana waati min na ne ma tila ekɔli la dɛ ne ma tila kalan na dɛ ne bɛ n ba kɔrɔ dɛ ne bɛ mamuso kɔrɔ dɛ i ba furu ma i bɛ tila ka na ka boli sa ka n'a di anw mɔriw ma k'a di somɔgɔw ma k'a di donbaw ma ka lajɛli da tɔnba b'i sɔn bɔrɛja b'i sɔn nɔnɔkɛnɛ bɛ d'i ma kokoyo bɛ d'i ma foyi t'i ɲɛnabɔ parce que mun na sangani dɔ de bɛ ala y'o d'i ma waatini dɔ la i y'a perdi wa muso ba kelen bɛ ala b'u ka sangani perdi mais n ba ne kan d'i ma min ma n bɛna dalilu de d'i ma mais a ka kan n ka wulila di fɔlɔ ka sɔrɔ ka dalilu di ɲɛna n bɛna di a ka kan de n ka wulila di fɔlɔ n'o tɛ muso dɔ bɛ yen a bɛ faransi a bɛ se ka kɛ a bɛ ne ka live kɔnɔ ani cɛ dɔ san 20 bilahi talahi n'a kɛra nkalon ye ale de y'a fɔ san 20 a bɛ cɛ dɔ nɔfɛ san 20 cɛ in tɛ k'ale furu ayi n k'a donna furu dɔ la ka bɔ o furu la parce que a donna o furu de la nka a t'o la parce que ni tɛ o fɛ quoi ni tɛ o furu in fɛ ni bɛ nin de fɛ a y'a fɔ ne ye ne ko ne ba ya gilisigi nin gilisi in da dɛ i ka nin kɛ a b'i furu piyan wallahi ne ye gilisi 3 de fɔ a ye a fɔlɔ n ye a tɔgɔ ye de sagajigi kafi fɔ a ye n k'a k'a ka tulu la a filanan n ye tile bɔra fɔ a ye n k'a k'a ka tulu la a sabanan dugukolo ka kɔrɔ tinba ye n y'a fɔ a ye nin gilisi 3 a y'a k'a ka tulu la o cɛ in o y'ale mais mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ se ka k'a ɲɛbɛnnaw nkalontigiya baden fana de madi ye quoi parce que a ko ne nana Mali la n bɛna b'u ye a nana Mali la ka tila ka taa France a mana bɔ yen i mana bɔ yen dɛ i mana u bɛ video ninnu lajɛ o i mana dɛ i mana a nana a ye n wele ko n bɛ Mali la nka i ko i bɛna bɔ yen i mana bɔ yen nka a ma jigin la parce que aw ka kow ka ca aw yɛrɛ bɛ kalo ni min ta ka na ka cɛ aw bɛ tila ka na kow caya yɛrɛ ma yan u ka kow de bɛ ten quoi olu bɛ congé ta ka na n bɛna kalo 1 kɛ n ka cɛ yanni e ka tila foliw ni munumunuw la dɔrɔn o b'a sɔrɔ a banna ma dimi kɔrɔ nka i kɔni mana ala k'an bɛ sababa ma ne ba ni furuko b'i la wallahi billahi i bɛ tulu ɲini tulu n bɛna furu f'i ye karamɔgɔ Hayidara delila ka fayida dɔ fɔ n b'o f'i ye ko warafa na ala ka sigira ka alamina sariya kɔnɔ i b'a sɛbɛn siɲɛ 14 k'a kɛ jabi la k'a da i bolo la walima k'a da i sen la siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3nan kɔni i bɛ t'o kɛ cɛ dɔ fɛ yen i y'a faamu o ye kuranɛ kɔnɔ warafa na ala ka sigira kan an k'o to yen ne mamuso ye dɔ di o ye si ladɔn ye i bɛ si ladɔn ɲini ka kolonkisɛ ɲini i y'a faamu ka kolonkisɛ bila daga kɔnɔ ka si ladɔn k'a kan k'a tobi k'i ko tile 7 ni tile 7 dafara i bɛ kolonkisɛ in i b'o sara k'a ci denmisɛnninw na ne y'a fɔ n mamuso ɲɛna a sigilen ɲɛna koyi n ko cɛ i ka dalilu ye tiɲɛ dɛ mais yɔrɔ dɔ bɛ yen ne t'o kɛ dɛ o tɛ tiɲɛ ye ko yala k'o ye jumɛn ye ne ka numuso Amadi Kante n b'i fo n b'i barikada n b'i cɛ fo Muhamadu Jabagati n b'a fo fo y'a fɔ Faransi n y'a fɔ fɛn n'o muso ye n ko cɛ fɔ aw ka tile de la kolonkisɛ tun bɛ sara k'a ci sisan n'i taara kolonkisɛ sara k'a ci i ka sarakati t'i minɛ dɛ ne yɛrɛ ka expérience ye dɔnni min di yan k'o fara a kan ne ye dɔrɔmɛ 7 ɲini mamuso ka kolonkisɛ in ma bɔ a la dɛ mais dɔrɔmɛ 7 ɲini parce que a ko de k'i bɛ kolonkisɛ den 3 i b'o di cɛmisɛnnin ma sarakati ka den 4 di muso ma ne bɛ dɔrɔmɛ 7 bila a la ne ye dɔrɔmɛ 7 bila a la ka fara kolonkisɛ in kan n'a tobira n'a koko 7 dafara i bɛ dɔrɔmɛ 3 ta i b'o di cɛmisɛnnin dɔ ma i b'a fɔ ko nin y'i ka furu nafolo ye i bɛ dɔrɔmɛ 4 ta i b'o di musomanin dɔ ma i b'a fɔ ko i ka furu minɛnw sɔngɔ ye ne ba nin kɛ wallahi ne tɛ dati d'i ma mais mɔgɔ min ye nin kɛ ka kalo 3 k'u ka so o man ca wala si ladɔn si ladɔn tu t'a la ta t'a la dɔ bɛna fɔ kuru joli ma kuru f'i ye hali ni ye kuru 1 sɔrɔ a bila t'a la an bɛ taa a b'anw ka dugu la de an bɛ taa kari kan n'a kɛ t'a la de ala k'an bɛ sɔn a ma o tɛ walima a yɛrɛ parce que ale ne ka den ma bilen dɛ janjigiw fana bɛ yen janjigiw mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka sara banna quoi u ye gomaji mun fo ka ɲɛda yɛrɛ fɔsɔ sa ko banna nka halisa mademoiselle 40 ans a bɛ fɛ ka dawulɛ dɔ ɲini se k'a ka furu mademoiselle 40 ans n bɛna dawulɛ f'i ye n bɛna dawulɛ f'i ye ni dugu jɛra i b'i ka tulu
abena fa atule abiga situlu de la walma anga tulu nundi he tulu qualité ko te tien sa jamana bena tulu do jibe dugumina o yidi ya fa moi keremu min bi bolo de ne anyuru ngam malen kala nama ngo produit tulu tay ci fe abe kewo yere de la ngo abe kewo de la oyo anga malen kala ma ngo produit tew yu keremu nu zangi bina fendo de tako mélange la mi ba to abi woro wala mbo yoro fiena o tulu yere de abe kala kilisi fa fo chugula doro ni fe ka dawle soro ka bo 40 ans la ya fama ni fe ka dawle soro dingo feda ibu mun ga ba fo ko tu bismillah tulu ika tulu la tu bismillah le bora feñ mo bora kalo bora feñ mo bora dolo bora feñ mo bora angu ndi muhammad bora feñ mo bora ni maryam bora feñ mo bora chawga feñ mo bora muso ga feñ mo bora ni ko alla no ko akira ni cheti fe kana chekilin to ko fala da fo chawga feñ mo bora ni da chedo ka kere ko wi furu e jogo don da ni ngoy may de ni da karsa ka ko fu kan furu amemi laba here la aka dogonde afo ku chawga feñ mo bora muso ga feñ mo bora adolay ni be minga ote atoko idi dum yakaya sherifu do bini furu awala parce que eza sura do bi nongo ulu tiche sura wa ku ka di dum yala kawma sherifu do bina kan furu walma jallo la kado dum ya yinna do jallo do singa natinno kaka candidat do wa so ga dum yala kaw yinde alaka be so ama ya fama we kilisi do fleni men kilisi mina min fasita ni muso bani na dlala walma chebe ka dlat ga muso la walma cheba ne do muso la walma muso bani do achela walma patron bani do aka barakella walma barakella bani do patron la walma ka barakella bani do la wallahi billahi nyanyin awfe ake ala kos nyanyin afe ala eklo benena na asoro mbe ka di je dinga kanu kama alai bado nyanyin mo no yake je dinga kanu kama ka ke javala ala ka ke buwe ka baro la bo kasa ka ko chugumna ala ko ko yanyo yete ngani mugo min chede be kan ngala wal ma muso de be kan kala ala nya dele fe ka kasa ke dinono kasai e ka kasa ke parfum kasai a chen ne ko wal ma muso nya ko ala ka ke iba fa chugudi akede hal ni muso ba e yakli bala kon chen na dongo billahi tallahi ako kwale muso banana sangili yoro sankili lantuche domina nene ndama da o dogele kaja chorba do ne mo ale mame ale tika jate ale ka parce que mago nyana kwa ya fama billahi akum muso che dlana sankili hala ta ale jate ale bi shahada man sula ne shahada man sula nga ba ka finiku kan oke aflede kili muso sagirama kili akilisi fulani kilisi waraten atula na dima tu bismillah dugu kolo ka ko timbay masami dugu kolo karaba timbay o masaka kare masina karabane ka shu karabane ka tile karabane niko ala niko akira bamananga nasira la bifo ko tu bismillah dugu kolo ka ko timbay masami dugu kolo timbay o masaka kare masina koloni ka shu koloni ka tile koloni niko ala niko akira parce que asro buma koloni ni karabali bede kilin kwa ka akunde kwa ka ke sakoi aya famwa adile flawma ngo che kili ata ala ajabit kili amma fa beta bijabit kili ale de takere kili ala kan be sowama ala kiram hodu ana sudi mo koso may klonga dabla nunu mi jinala ay jinaya dabla wallahi mi wa chaman dawle banena fem ben qur'ana che jinaya do ibina se muso do man ni sera ma do itike mayo ko fe kedo bina jefe billahi ire fe kiye sunguru ba ife ki ka chalaki ay ife ki bi ko ka wardu no jeri fe bisa iti manja soroble ya famwa wallahi kulunga man wallahi billahi kulunga man nebi ka fendo de fo odela ala fendo dinima على يفند الجمالية ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقات بكلمة ربها وكتبه وكانت من القانتين محمد ننين تيجي دي ماني جينا كلاي حل ني ببارك كونو بيبو ما مو غودي كما نغا كو مانا نيتي تليغا مغو فوا نيكا سيرا تي بار فلانغا كارتي لا ان كرافيا ني مغو تو لولا ولوما سينما مبيكا فوكو دومبودي يا فما والله
n'i y'a fɔ mɔgɔw ye ko jinɛ ye maa dawula ba u bɛna fɔ mana minnu balo b'a la aw fililen don a ye diɲɛ tɔgɔtigiba dɔ ta tan dɛ diɲɛ kɔnɔ min ye senkolaba ye walima min ye waritigiba ye min ye jɔyɔrɔtigiba ye k'o de ye jinɛyakɛla ye i bɛ da la ko jinɛya ma ye min na jinɛya ɲɔ ɲɛnen don jamana min na kosɛbɛ kosɛbɛ Amérique parce que diɲɛ den bɛɛ ka patron diɲɛ den bɛɛ ka patron diɲɛ senkola bɛɛ a fa ye yɔrɔ jumɛn tɛ Amérique ya n'i bɛna kɛ Amérique président u bɛ don i ka document la k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i tɛ kamalen tigɛ n'i bɛ kamalen tigɛ i tɛ kɛ Amérique président ye n'i bɛ senkuru Donald Trump mun b'a nɔfɛ muso ko in tɛ yan a ye muso min bɛ fɛnɛ bɛ yen ka kɛ président ye o muso in mun y'o bɛ yen a ye parce que a furulen kɔ a ye message dɔ ci a kamalen ma a ka furu kɛlen kɔ o message tun bɛ téléphone kɔnɔ ye u y'a dɔn n'o jinɛyakɛla in kɛra u ka président ye jamana tɛ taa an k'an bɛ sigi dɛ tubabuw ka droit de l'homme dɛ tubabuw ka droit de l'homme tubabuw bɛ nin ko ninnu galama ka tɛmɛ an kan walahi Donald Trump ka muso in bɛ yen a ye muso in bɛ yen u nana ni muso in ka nin prévu de a bɛ ta dɛ a bɛ ta a bɛ ta i y'a faamu bon Donald Trump yɛrɛ wulilen sisan a kun fɛ ka na retour la kura ye a yɛrɛ ka prévu wɛrɛw bɔra sisan o kɛ o b'a kɔ a b'a dɔn tulonkɛ man ɲi jinɛya man ɲi mɔgɔ minnu bɛ jinɛya la a y'a dabila wallahi muso sanga b'i la bi sara b'i la bi mais i cogo dɔn wallahi ni jinɛya n'a sanga b'i na i nɔfɛ i b'i dahirimɛ ɲini i bɛ gɛrɛ i balima fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ ɲugun na a bɛɛ bɛ ba in na i bɛ gɛrɛ i tɛ n ko i bɛ da la ko i bɛ wa jinɛya yɛrɛ a ka fisa musow ma cɛw ye o n ko ni muso bɛ n'i wele a b'a fɔ ko n bɛna n ka dangaden wele sisan wallahi a b'i wele ne mago bɛ nin wari in de la i b'o wari caman ne mago bɛ nin firiko in de la ne mago bɛ nin chaîne in de la ne mago bɛ nin sac in de la iPhone 14 iPhone 10 dɔ waritigi de bɛ nin bɛɛ san cɛ de bɛ nin bɛɛ san jinɛya su kelen kama ni karisa ka se ka jɛ k'a sɔrɔ n'a jɛra ni kafoɲɔgɔnya banna dɔrɔn foyi tɛna nimisa kɔ foyi tɛna nimisa kɔ karamɔgɔkɛ a ye sabali a ye saga kɔ mais bilahi musow n'a bɛ fɛ ka sara sɔrɔ a ka furu a ye nin ta muso dɔw ko furu ka d'u ye mais n'u donna furu la furu bɛ tiɲɛ n bɛna o dalilu d'u ma ko n'u donna furu la furu bɛ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la dɔw ta tɛ sunguruba ye dɛ wallahi mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ don furu la fo b'u yɛrɛ ɲininka ko mun de bɛ ne na ne ka furu bɛ tiɲɛ a mana don furu o furu la a bɛ tiɲɛ muso n'o b'i la yiri dɔ filɛ nin ye ko bangɔyɔ i bɛ bangɔyɔ gili ɲini i b'a tobi k'i ko walima i k'a susu k'a mugu kɛ ji la k'i ko siɲɛ 4 a bɛ nin ko in bɔ maa nɔfɛ i y'a faamu wa walima n'i ka mɔgɔ bɛ burusi kɔnɔ n'i tɛ fɛ furu ka dabila furu kɛlen n'i ka mɔgɔ bɛ burusi kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen ko nbure dɔw b'a ko nbile i y'a faamu n'a ka furu kɛra tuma min na i bɛ taa ɲamafo kɛ ka nbile ɲini k'a siri ɲɔgɔn na korolo i bɛ nbile dɔ bolo minɛ a fɛ ka dɔ bolo minɛ a fɛ n'i m'o sɔrɔ fɛ i bɛ nbile bolo 2 minɛ k'a siri ɲɔgɔn na ko nin y'anw ka furu sirilen ye korolo n'a ye tile 20 kɛ k'a sɔrɔ a ma fɔni wallahi kunnafɛn tɛ dɛ safɛ hali ni kunnafɛn bara b'i nɔfɛ i bɛ san 20 kɛ o furu la k'a sɔrɔ o furu ma sa n'a ye tile 30 kɛ i bɛ san 30 kɛ o furu la k'a sɔrɔ a ma sa nin yiri in de b'a kɛ dɔw bɛna fɔ an ka kɔɲɔmuso bɛna boli a bɛna boli walima n cɛ bɛna boli a tila k'a f'i ɲɛna nin a tɛ ban a siri ɲɔgɔn na korolo a ka furu in parce que cɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛna kamelenba sunguruba woronin de bila i kun kɔrɔ n'u y'o mago sɔrɔ parce que u y'i ɲini jinɛya la ka kɛɲɛ coo o y'a sɔrɔ u taa se jeliba dɔ ma o jeliba ye maa ɲɛnama ye ka kɔrɔ nka ni 200 dir'o ma o yɛrɛ bɛ taa karisaw y'an ji ko an kana fɛn ɲini a fɛ k'a y'an ja k'an b'a banabaatɔ n'a kɛnɛma fɛ o bɛ jeliba bɛ t'o fɔ sa k'o woro di k'o minɛ subhanallah a bɛna su 1 k'e fɛ ka su 2 k'e fɛ sɔɔni a bɛna bagama kɛlɛ dɔ tigɛ i la ten i ka wariko nege bɔlen don i ka wariko nege bɔ dɛ ale de fari i la sisan n'o tɛ k'a sɔrɔ a m'i sɔrɔ i ye fɛn fɛn fɔ a ye wari la a y'a bɛɛ di mais sisan a mago tun bɛ min na a y'o sɔrɔ cɛ tɛna fɔ k'a b'i bila sa a ye tula ko o bɛna fɛn damadɔ f'i ye k'i k'a kɛ n'i y'a kɛ wallahi n'a y'i bila n'a ye muso sɔrɔ a bɛ lakale taa nbure cɛ ɲini k'a siri ɲɔgɔn na koro walima nbure a kɛra nbure musoman a kɛra cɛman ye k'a bolo ɲini k'a siri ɲɔgɔn na n'o o sirilen jalen tile hakɛ min kɛ a b'o san hakɛ kɛ furu tɛ dabila parce que dɔw bɛ nin kɛ muso dɔw fana ta ye nin cɛ nɛnɛ muso dɔw ta ye cɛ nɛnɛ de ne kɔni bɛ kelen min kɔni fɔ Mamadu n ka ladilikan na
minnu bɛ jɛnɛya la u k'a dabila wallahi billahi a man ɲi a man ɲi dɛ voilà ala k'an bɛ sɔn ma parce que n'i yɛrɛ ye miiri hali bi muso dɔ bɛ k'a fɔ ɲɛna a ko ale yɛrɛ balima dɔ bɛ yen nin dekun b'a kan kamalenin in ko ka d'ale kamalenin ye maa ɲɛnama ye mais kɔsa in na kamalenin de don bɛ malangoloya ni jinɛya ni fɛnw na han wa gɛrɛn de b'a kɛ i bɛ gɛrɛn b'a kɛ dɛ a cogo dɔ gɛrɛn na muso n'u y'i cɛ bɔ don o don k'a ka taa gɛrɛn na kana sɔn dɛ wallahi billahi kana sɔn dɛ gɛrɛn de bɛ cɛ don nin golangolo na hali n'a t'a ma parce que a bɛna dɔn k'a b'a ma tuma min na calaki ninnu dɔw bɛ yen nɔ tɛ furu ɲɛ walima u ma furu olu mago bɛ gɛrɛn ninnu de la han taa fura k'i cɛw kɔnɔ walima k'a kɛ tan a cogo dɔn gɛrɛn kɔni mana bɔ lazarada tɛ wele la kaban fo kana tɔ kɛ cɛ minnu sera wa i b'a dɔn malangolo dɔw bɛ yen olu ka gɛrɛ tɛ wuli dɛ aw ta bɛ wuli a bɛ taa yan fɛ bon muso dɔw fana ka sokɔnɔna kasa ma di o de bɛ caman cɛ ta gɛrɛ la a y'a hakili to a yɛrɛ a tora yen ne b'a fɔ piyan denw ka sugunɛ kasaw denw b'o kasaw i yɛrɛ tilela ni fini min ye o de b'i la munumunu na ko cɛ ka taa sigi o kasa la yen hali n'i bɛ sukuru kelen kɔnɔ dɔ b'a so in de ka dɔgɔ bɛɛ ye nkalon ye so foyi man dɔgɔ bilayi tiɲɛ tɛ hali ni sukuru kelen don a bɛ tɛmɛ den kelennin min fɛ dɛ o ko kojugu o si ma fo ka wɔɔrɔ walima f'a ka tiɲɛnɛw na a b'a fɔ cɛ i fana ka yɔrɔ jɔsi nege bɔ mɛ sa su yɛrɛ kolen don yɔrɔ jɔsi kan'a dabila dɛ ni sugunɛ kasa y'a sɔrɔ bilayi talayi n'aw ma da a tɛna muso caman bɛ yen nɔ sinon e ka to k'i ma tigɛ bani n'i y'a n'a nana dɔrɔn cɛ maɲi a bilama ko b'a ma koyi n'a ko ko b'a ma sa o b'a sɔrɔ i yɛrɛ gɛsɛ kelen dɔ b'i bolo komi dugubalakaw ka gɛsɛ o si mɛ sanfɛ ta sa n'a y'i wele tataw o kumana mun de bɛ yen bi voilà wallahi billahi n'a nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ ta furu bɛ ja nka karamɔgɔ a tɛ fɛ karamɔgɔ a ɲɛɲini dɛ a tun bɛ kurako la dɛ an ka dalilu ninnu ye tiɲɛ ye koyi mais tiɲɛ dɔ bɛ tiɲɛ dɔ kɔnɔ tiɲɛ min bɛ tiɲɛ kɔnɔ dɛ muso wallahi billahi n'i ye cɛ minɛ cogo dɔw la hali n'a voyagera diɲɛ don o don o image de bɛ na ɲɛkɔrɔ a tɛ lafiya a bɛ segin ma ala k'an bɛ sɔn mamadu ko bɛ tɛ faga wala aya ala k'an bɛ sɔn ma wa an ka ko de bɛ ta dɛ a daminɛ tɛ nin ye ko a kuranko ala k'an bɛ sɔn ma tiktok youtube ni facebook olu tigɛ inshallah ni tiktok mɔgɔw bɛ foli kɛ sa wala n y'a fɔ aw ye dɔ wɛrɛ tɛ dɛ voilà kuranko don